Kani? Kani? Kantewa? Nane. Bewone. Awo. Ikurawa. Awo kura. Ye dumuni kɛ? Ye dumuni. O ɲana. Komi I bɔra taama na I sɛgɛnnen don. I b'i reposer bi ni sini. Komi n yɛrɛ kan ka bɔ yan. I kan ka taa école min na n bi t'i tɔgɔ sɛbɛn. I y'a faamu? Awo y'a mɛn. N bɛ kankari kelen da I ye. I nalen min filɛ nin ye duguba kɔnɔ. Duguba kɔnɔna ni burusi kɔnɔna tɛ kelen ye dɛ. Fɛn dama dama bɛ yen I b'i hakili to o la. I kuma cogo ani I taama cogo ani I taama ɲɔ. I b'o jateminɛ kosɛbɛ. I y'a faamu? Awo y'a mɛn. N'i y'a faamu o diyara ye. O de kun y'i wele kun ye. I bɛ se ka taa sisan. Cɛmɔgɔ bɛ yan. Awo a bɛ na fa b'a ka so kɔnɔ. Wele k'u mago b'a la. Y'a mɛn. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. K'an bila tan. Ko na cogoya tɛ yan. I yɛrɛ dun kɔri basi t'i la? Walayi basi foyi tɛ n na. E yɛrɛ kɔni I tɛ ɲɛ la bilen yɛrɛ. An tun bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ kelen min na o ye ekɔliso ye. Nin ye tile joli ye e tɛ ka se yen nɔ. Ne terimuso ekɔliko in a fɔ ne yɛrɛ ma découragé a ko la sa. Ka découragé wa? Mun na? San 2 bagi nɔfɛ. A tɔ la n tɛna n da so kɔnɔ bagi ka taa nɔfɛ sa. Kuru tɛ kuru ye. Leçon ta tɛ leçon ta ye. Ne ma mun kɛ. Mais o bɛɛ la n m'a sɔrɔ. N bɛna kangari min da I ye. Mɔgɔ t'i ban I ɲɛ koli ma k'a cilen don. Nin ye san 2 ye k'a jɛ. Minnu ye san 5 kɛ k'a jɛ. Olu b'u yɛrɛ faga. Terimuso, I ka kuma in ye tiɲɛ ye. Nka I b'a dɔn mun ye découragé Mali bagi ko la. Mali bagi ko kɛlen i n'a fɔ parcɛ. Ma nin kuma in faamu dɛ. I t'a walawala. Kalabancɛ in sigilen lajɛ sa i n'a fɔ k'a tɛ fɛn kalama. Mɛtiriw bɛ mun dɔn an musomaninw kan. Hali sotarama paranti tɔ gosili la a ka sotarama kan. E yɛrɛ mun sigilen filɛ nin k'i yɛrɛ kɛ kalabancɛ ye. Monsieur Touré ye kɔlɔkɔlɔ cucu kɛ nɔfɛ. Ko n'i sɔnna a la a bɛ dɔ fara I ka mɔni kan dɛ. Walima ni san yɛlɛmana k'i bɛ passé. Ne e y'i ban ka pari kunfɔlɔ d'a ma. N'o kɛra ni san yɛlɛmana e b'o nɔ y'i ka nɔti la. O kuma la jɔn yɛrɛ de ye pariba in ye dɛ. Directeur baw yɛrɛ kɛ. I yɛrɛ ye hakili jigin. I ka cɛkɔrɔba ni kibaruya dɛ. Tonton Fodéa a bɛ yen nɔ. Luba ma kuma f'i ye. Walahi I ka ni cɛkɔrɔba ni muso ko bɛ nin na. Ne ma da la ne ma da mɛ ɲɛgɛnɛ ji min. O kuma a ta seri ma. Ayi a ta ma seri ma. Ko nin ne bɔtɔ ekɔli la ne ɲɛ b'a la a mɔden filɛw ne a b'o le mɔmɔ. N terimuso n t'o ma wallahi mina ko da tonton Fodé kan. Hali n'a ye fini sirilen yiri la a bɛ boli k'a dogo kuma tɛ muso ma.
ne m'an ta dab'o kama dɛ o tuma e bɛna mun k'a la A ka ɲi tan. Ni n ko n bɛ nin f'i ye kɛ, n b'a jaba. N bɛna yira tonton Fode la ko cɛ tɛ kulonkɛ kɛnɛ na ka ne bila. ne kɔni bɛ min f'i ye i ka ko kɛ ni hakili ye dɛ Ne yɛrɛ bɛna taa so. kelen yan Awɔ. Ne yɛrɛ ta mama ka ciw la. an ka taa n'i bila awɔ ne kun ye wele sani k'i wele kun f'i ye baara yɔrɔ bi cogo di Ça va, alhamdulillah. Kabi kuna sini i bɔra yen nɔ i y'a fɔ cogo o cogo an y'a kɛ ten tɔ nka a tun ka di ne ye i yɛrɛ ka taga lɛ n dɔgɔ ne dalen don i la o depuis n y'i bila baarakɛyɔrɔ in ɲɛfɛ a bɛ ka sankɔrɔta wallahi n dalen don i la o diyara n ye n y'i wele kani ka ko de la i b'a kalama a fa sara a tun b'a ba de ka bolo kan ala nana n'a ka latigɛw ye ka a ba minɛ ji dɔgɔya jigiya wɛrɛ foyi t'a ye tun ni a bɛnkɛw tɛ ni o ye yan ye o kɛlen ne ye ci bila ka taa n k'u k'a bila ka na yan walasa a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛlɛma yan cogoya min na cɛmɔgɔ an kan ka hakili to kani na parce que an kɔrɔmuso ye fɛn camanba de k'a ye sani bi ka se hali ne ka Bamakɔ sigi o sababuya bɔra ale de la ka ne to so ye kuma min ne bɛ baara ɲini na a y'a ka kɔlɔbɛ wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma walasa ne bɛ se ka baara sɔrɔ Bamakɔ yan cogoya min o ma se kuma ma sani ala ka wele ka se Sita ma a ye ɲumanya kɛ balima bɛɛ lajɛlen Sita ka ɲumanya o tɛ se ka fɔ ka ban komi kani tun bɛ ekɔli la village la ne bɛna taa tɔgɔ sɛbɛn sisan a bɛ se ka continuer n'a ka ekɔli ye cogoya min na nka n'i tɛ baara la don min i k'a ka kaye minɛ i k'a lajɛ sisan denmisɛnninw tɛ kalan fɛ dɛ an kɔrɔ o ye hakilina ɲɛnamanba ye ni kani yɛrɛ sera k'i cɛsiri kalan kɔnɔ a b'an dɛmɛ an ka baara la n dɔgɔ o de ye n ka laɲini ye kani ka se ka kalan kɛ ka ɲa don dɔ la walasa ka se ka fara baara yɔrɔ in jama kan i kana ɲina don min na ni kalan tɛ yen i ka taa n'a ye baara yɔrɔ la i ka baara kɛcogoya yira a la i yɛrɛ b'a dɔn an commerçants ka nin baara in ma nɔgɔn i y'a faamu n y'a faamu o de kun ye wele kun ye n kɔrɔ ne bɛna sira ɲini ayiwa i bɛna taa baara yɔrɔ la awɔ n bɛ taa baara yɔrɔ la ayiwa taa dɛ ni kani ka nin ko ma tɔgɔ sɛbɛn ko ma ɲɛnabɔ madala ni ne bɛna se ka taa baara yɔrɔ la sisan ka tile ɲuman amina yarabi ne wele ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o kuma na mun de bɛ yen Hali tɛ n fo. ne mana foli la yan dɛ n wele kun fɔ n ye n ka taga Bebe, kana dimisa. E yɛrɛ dusu ka bɔ kuma dɔw la. Komi o don ne ye wele, n y'a f'i ye, n ko n tɛ ka foyi faamuya farikolo la sisan.
n taara dɔgɔtɔrɔso la jaabiw y'a yira ko n kɔnɔma don. I ko mun? Hey, n bɛ min f'i ye kana to tulo fila ka nin mɛn dɛ. I y'a faamu? Bebe. Kana fɔ n ma ko bebe dɛ. Depuis ko daminɛ n y'a f'i ye n k'i yɛrɛ kɔlɔsi. I bɛ taa caburu caburu kɛ cɛmisɛnninw nɔfɛ kɛnɛma ka kɔnɔ ta ye k'i bɛ n'o da ne la. Taa fa ɲini den na dɛ. Ne t'i den fa ye dɛ. Bebe. Kana fɔ n ma bebe. Mun y'i bebe kɛ ye? I tɛ n dɔn n t'i dɔn. A bɛ to a ka nin manamana ko de la ka na mɔgɔ da don kuma na. Tonton Fode, bɛɛ kan k'i kalala fili ne ka ko la fo e. E ye ne sɔrɔ cogo min na e b'o dɔn. Lova, i bɛ fɛ ka min fɔ nin ne hakili b'o la o. Nka o t'a bali k'a fɔ i ni cɛmanninw bɛ cucucu min na ko ne t'o f'i ye dɛ. Ne yɛrɛ fɛ n ko sɛbɛko de don ja manamana ko de don. To ne ka taa n ka ci la. Wallahi ta n'i taara n t'i sɔrɔ f'i ka so ka f'i muso ye. E ko cogo di? I ye mun mɛn? Wallahi n'i y'o kɔrɔbɔ fɛn min o bɛ da zana la. Ayiwa a ka da zana na n'a dara zana na a da bɛna goya mɔgɔ min na an fila la an bɛ n'o ye. Lova, ne ye faamu. Ne bɛ ka taa cogo min na an tɛna ɲɔgɔn faamu. E bɛ fɛ an ka ko kɛ cogoya di? I ma fɔlɔ o la o. Ni kun fɔlɔ l'o la sa ma sɔrɔ an ye ɲɔgɔn ye. E fana sa nin tɛ dimi kun bɔ o. A ɲɛfɔ n ye an b'a kɛ cogo min na. K'a ɲɛfɔ wa? E de tɛ den fa ye. E de b'a fɔ an b'a kɛ cogo min na. Ne ye nin faamu. An b'a kɛ cogo min na. Sini i bɛ tɛmɛ n ka bureau fɛ. N bɛ chèque kɛ k'a d'i ma. Nka i tɛ den in garder dɛ. I bɛ kɔnɔ in tiɲɛ. Ayiwa n'i ko ten komi e de ye den fa ye n'i ye mun fɔ n b'i kɔ. O ɲana. Nka n bɛ min f'i ye ka n'a to mɔgɔ si ka bɔ nin kalama. I y'a faamu? Ayiwa ne bɛ na fɔlɔ. Denkɛ e ni ce. Ça va? Ça va. Baarakɛla don. Komi a bɛ tobili la ne ko k'a ka ci o la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ ci.
bora ka t'i tɔgɔ sɛbɛn kalanyɔrɔ la sisan na i sigi n k'a ɲɛf'i ye. I tora ka na sa gɛrɛ ka na gɛrɛ i bɛ ne la. N bɔra i ka ekɔliso la sisan taari tɔgɔ sɛbɛn ekɔliso ɲɛnamaba wa faamadenw dɔrɔn de bɛ kalan kɛ i k'i jija i ka kalan kɛ dɛ wa i mago bɛ fɛn o fɛn na ka n'a ɲini sira wɛrɛ kan n'a fɔ ne ye n b'a bɛɛ san k'a d'i ma i y'a mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. Taa fini bila i k'i sen bɔ nin baara in na ni baarakɛla yɛrɛ nana a bɛ yɔrɔ in nettoyer i ka t'i reposer sɔɔni mana se n bɛ t'i ka ekɔli yira i la. Awɔ, n y'a faamuya. Hello Va. Nin ko in taara ka miiri danko ye. Ne kɔni bɛ min f'i ye, i ye hakilina mun ta, i ye hakilina golonba de ta. E bɛ se ka sɔn tonton Fode bolo cogo jɔn ko ka kɔnɔ in tiɲɛ. O tɛ k'i ka denmisɛnniya yɛrɛ la yan. Ne kɔni bɛ min f'i ye, n'i ma fɛn min sɔrɔ nin kɔnɔmaya na, i tɛ n'o sɔrɔ bilen. Kuma tɛ den yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo. Nafolo fɛn fɛn b'a bolo. N'i bɛ fɛ ka to i taya la ka na kɔnɔ in tiɲɛ. Mun yɛrɛ jɔrɔ bɛ ne na sisan o ye bangebaaw ta yɔrɔ ye ani n bɛna den in ladon cogo min na. O jɔrɔ ka n'i minɛ. Wari tɛ kuma mɔgɔ ka kuma koyi. Ni bangebaaw bɔra a kalama n'u k'u bɛ mankan ci ni mɔnɛ bɔra dɔrɔn u b'u daminɛ. N y'a faamuya. Mami, e nana de? Awɔ, ne nana a mɛnna. O ko ne ma k'i bɛ koli ji la. Tonton Fode, i sigi na. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen nɔ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. I fakolo dun? Tonton Fode, o tɛ ne dalakuma ye dɛ. O kɔni tɔgɔ de b'a la ko fa b'aw bolo. N'o tɛ an denmisɛnnin ma a fa ɲɔgɔn tun fɔri ɲɛ t'an na. I b'a dɔn a mana ka bɔ a ka voyage la fɔlɔ? Ayi, a ma na fɔlɔ. A mɛnna ni sen dɛ. Ala ɲɛnafin t'a minɛ. Ma taa voyage dɔrɔn nɔ. A bɛ ka baara k'a sen fɛ. O ɲɛna. N'a bɛ ka baara k'a sen fɛ, o ka ɲi. Ma i wele baasi la. N kɔrɔmuso den ka ko de don. A tun bɛ kalan na village la. A tun b'a ba min ka bolo kan. Ala y'o ka kalifa minɛ a la. Ne fana ye ci bila n k'u ka na n'a ye yan. N taara tɔgɔ sɛbɛn aw ka ekɔli la. Nka den ni den tɔw tɛ kelen ye dɛ. Kabako mɔgɔba. Tonton Fode, cogo di tan? Awɔ dɛrɛ. Kunnafɛn jugumanba de b'a nɔfɛ. N'o kɔni don, o bɛ furakɛ o. N den, a fo sa furu la. Maa o maa y'o kɔrɔbɔ, kunnafɛn ninnu y'i dan yira i la. E bolo a kɛra falatɔ ye gansan de? Tonton, e bɛ ka ne lasiran ko in na dɛ. Kana siran. A ka kunnafɛn tɛ foyi kɛ muso la. Hali n'i y'a ye u y'a ba sɛgɛn, o
o y'i ni da de ko f'a k'a furakɛ e dun ta to ye ne y'i wele de i k'i hakili to a la kalanyɔrɔ la Awɔ n y'a mɛn. o diyara n ye ci wɛrɛ tun bɛ yen nɔ sini i bɛ na ni ala sɔnna n bɛ wari d'i ma i n'a bɛ taa sugu la ɲɔgɔn fɛ i bɛ fini dɔ san ye a bɛ taa ni min ye ekɔli la N y'a mɛn tonton. ni ne kun y'i wele kun ye Ne bɛ sira ɲini. baasi tɛ ala ka se n'i ɲuman Amina yarabi. i b'i fa fo ye ko n tɛna se ka s'a ma ye sini han